Wa yahrumu alayhi al-kadhibu. A ko silamɛw ni maa min kɛra silamɛ ɲuman ye ka kɛ baliku ye ko nkalon tigɛli i ma haramu ye kosɛbɛ. A ye kuma in lamɛn dɛ, walahi, o de y'a to an ko kuma minnu bɛna fɔ n'a jogo yera maa min na tile 40 i bɛ kira ye i ɲɛden la i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, kosɛbɛ, ko nkalon tigɛli ye baliku ma haramu ye, farafinna bi maa min tɛ nkalon dɔɔnin tigɛ a bɛ yen mais a ka dɔgɔ, a ka dɔgɔ kelen kelenni, diɲɛ mara masakɛ min tɛ nkalon dɔ tigɛ bi a ka dɔgɔ, kosɛbɛ, minisiri min tɛ nkalon dɔ tigɛ bi a ka dɔgɔ, kelen kelen, dugutigi min tɛ nkalon dɔ tigɛ bi a ka dɔgɔ, a ka dɔgɔ, maire min tɛ nkalon dɔ tigɛ bi a ka dɔgɔ, a ka dɔgɔ, waajulikɛla min tɛ nkalon dɔ tigɛ bi a ka dɔgɔ, kelen kelen, jamana laban seko min tɛ nkalon dɔɔnin tigɛ bi a ka dɔgɔ, a ka dɔgɔ, seko yɛrɛ man ca o, ayi, nka an ye sekow caya n'an dabara ye min ma tile fila nin kɛ kalan na k'ale kɛra seko ye, walahi, o tɛ seko ye dɛ, o ye tiɲɛni ko de ye, o tɛ seko ye dɛ, o ye sɛku de ye, seko, seko man ca dɛ, ayi a man ca, k'a daminɛ Kidali fɔ Kayi n'i ye seko yɛrɛ yɛrɛ a kan ka fɔ min ma ko seko a kan ka fɔ min ma ko seko ko sekoya sariti dafalen don a la ko sekoya artikili bɛɛ dafalen don a la silamɛya bɛ jɛn n'a ye a ka fɔ a ma ko seko Mali bɛɛ n'i ye maa fila sɔrɔ a la a cayara nka an b'a fɔ u ma ko seko dɛ sabu bɛɛ de bɛ k'a da i tɔgɔ kan ye n'i y'a da i tɔgɔ kan an b'a fɔ seko karisa kosɛbɛ nka ni silamɛya k'u ye seko ye o tɛ kelen ye dɛ kelenw tɛ seko man ca dɛ ayi seko jɛnɛyakɛla seko k'i da so kɔnɔ walimusow ka taa digidigi i bobara la o ye seko ye ayi o tɛ seko ye seko yɛrɛ yɛrɛ t'a ka muso hakɛ da dɔn o ye seko ye o tɛ seko ye ayiwa fo n'a kɛra diɲɛ laban sekoya ye dɛ kosɛbɛ seko yɛrɛ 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 komi seko a mɔdɛli ka ca seko arabukan don ko seko seko cɛkɔrɔba tɛ wa cɛkɔrɔba don nka i k'a dɔn sufiw b'a fɔ min ma seko o kɔrɔ ye maa min yɛrɛ kɛra ala teri ye ka gɛrɛ ala la ka ala ka danw sigi kosɛbɛ a bɛ se ka jamakulu caman sama a nɔfɛ ka don alijinɛ kɔnɔ sekoya bɛ fɔ olu de ma sufiw ka sira fɛ kosɛbɛ o man ca anw fɛ bi o man ca kelen kelen maa dama min bɛ k'i yɛrɛ kɛ seko ye bi lisunu t'a la ayi sekoya sariti ma dafa i la ayi maa min k'a ye fiyewu a dɔnniya t'i la a ala ɲɛsiranɲɛ t'i la fiyewu i yɛrɛ dabara de bɛ k'i yɛrɛ k'a ye ka kitabu bɔ k'a sɛbɛn a kan k'u ye seko ye ka denmisɛnw bila u k'a f'i ma i ye seko ye ka population bila k'a f'i ma i ye seko ye ani sekoya sariti dafalen don e la ko siya kelen tɛ ayi u tɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma jamana laban in na bi tiɲɛni ko de ka ca mais seko man ca kelen kelen Mali bɛɛ n'i ye seko fila sɔrɔ a kɔnɔ a cayara Ala k'an bɛn sababa ma amin naamu walgibatu a ko a bɛ kɛ wajibi ye silamɛ ma nkalon tigɛli i ma haramu ye kosɛbɛ ani maa kɔrɔfɔ hatɛ i bɛ se ka maa sɔrɔ farafinna anw fɛ yan maa min tɛ jɛnɛya kɛ kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ i bɛ se ka maa sɔrɔ anw fɛ farafinna yan maa min tɛ dulɔ min a bɛ sɔrɔ nka maa min tɛ dɔɔnin fɔ a maa ɲɔgɔn kɔfɛ kɔrɔfɔli la o maa ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ maa min t'a maa ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dɔɔnin a maa ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ silamɛw ala m'an kunna diyara amin k'o tuma n'i kɛra baliku ye nkalontigɛ i ma haramu ye maa kɔrɔfɔ i ma haramu ye kosɛbɛ naamu wanamimatu a ko namimaya ye i ma haramu ye namimaya arabukan don kosɛbɛ a bamanankan kɔrɔ ye ka mɔgɔw ka kuma doni ka taa fɔ ɲɔgɔn ye Allahu akbar